Antle. Aja. Mam. Naam. Ana. Ala ya idimari. Ante. Somo. Nse. Ante. Somo. Kulibashiti. Ntu karamo mga kuma fayna. Ngo abi demo barake. Ale ni filani. Ai mugo chaman ba de tage. Na le ko ni baraki ya. Abi mine. Allah. Allah ka baraka no jada. Amina rabi. Karamo. No. Nino ye musuri. Donc nana ika barake wala sa misika din so ka tukan. Komi on tisigi. On ko yalla ko cha nga baga firu ko cha. Inshallah. Donc iki ka barake i ake tugura. Ya mere. Wala aka na to ko ka mina aka na to mindo ka mina. Muso no no kalfa bila. Nala sama. Ya mere. Wala. Hagato. Wa alaikum salam. Tabarikallah. Shalom. Ha? Ay kunata. Tabarikallah. Shalom. Ali nyera mase so folo? Shalom. Bashi tala. Donc benga ifsaka nga wari chi ni numero ndo fawo. Shalom. Tabarikallah. Wala ni do de kunye. Bora yoro muna kasea. Ale ka bara nyena. Donc ko muso konota. Inshallah. Ye kashita fana be banga sokona. Inshallah. Allah sana. Amna ke bayi. Inshallah. Karamo ko bise barala. Abulo be kisega. Allah sana. Afana ti fofo ko ya. Ko mana ke fefe na mboda. Ai abiji dama. Anga tasoko. Inshallah. Karamogo ne kɔni ne jigi kɛ Ala de kan jigi ki ye. Ne muso ka dengo la. A kɔni mana kɛ cogo o cogo i jija i ka se ka den di ne muso ma. I y'a mɛn? Ala sɔnna. N'o kɔni kɛra o bɛ diya n ye kosɛbɛ dɛ karamɔgɔ. Ne kɔrɔ boli ka tile bi boli ɲɛ ma sɔrɔ a la. Lake. Men kali ye i muso bi kɔnɔta tile filɛ na. N'u ma kɔnɔta tile filɛ na. I ka ku bɔ faden bɛ k'a sama fo Mali kɔ kan. Gonga. Ni ne y'a fɔ cogo min na. O don. O tiɲɛ. Ne ma baara kɛ fɔlɔ k'a baara k'a sɔrɔ k'a ma ɲɛ. Ayi n dalen don i la o. Ne kɔni ne dalen don i la. Inshallah. Ne de k'i ma i muso kɔnɔta. N'a banna pewu i bɛ sɔrɔ k'i ka wari di yan. Ayi o hɔrɔn ye. Inshallah. I jija dɛ. N'o kɔni kɛra n bɛ koba dɔ k'i ye i yɛrɛ ma sigi ni min ye. I sara tɛ dɛ. N bɛ koba wɛrɛ k'i ye i ma sigi ni min ye. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna ma. Fajata. Alhamdulillah. N'Ala sɔnna ma an b'a kɛ ten. N yɛrɛ b'a fɛ ka taa dugu kɔnɔ. N bɛ taa ka na, y'a mɛn? Muso kɔni kalifa b'i la. I b'u don i sogo ni golo cɛ. Du kalifa b'i la, muso kalifa b'i la. I y'a mɛn? Baara sugu de ka di ne ye. Ka baara kɛ pression b'i kan o man ɲi nɔ. Jinɛw fɛnw don quoi. Ti ɲɛ o kan. Mais ka ko to i bolo lafiya ni fɛn na o baara ɲɛ ka teli. Ala sɔnna. Inshallah. Wa n bɛ sira ɲini. Inshallah.
Voilà, sisan. Ni pour que ni waati ta bannen. I y'a faamu? A tɔ ye dɔɔnin de. Su na n'i b'i da, i bɛ taa n ka da la, n ka sabara bɛ kɛ da la. I bɛ sabara ta ka bila so kɔnɔ, ka sɔrɔ ka t'i da. Donc fura tɔ bɛ sabara la. Donc sini an bɛ continuer ni ta tɔ ye. N y'a faamu. Su na n ka samara dɔrɔn ta k'o bila i b'a bila n ka so kɔnɔ, ka sɔrɔ ka t'i da. Awɔ, n y'a faamu. Ala ka baarakɛlaw ma. Sisan. Aja. Ta banna. Sina 3 heures wagati. I b'a sɔrɔ furanna bilalen bɛ n ka da la. I b'a ta, i b'a bila so kɔnɔna na. Kana sunɔgɔ dɛ. Ayi, tɛ sunɔgɔ. 3 heures wagati i b'a sɔrɔ furanna bila bɛ n ka da la. I b'a ta k'a bila so kɔnɔ, ka sɔrɔ ka t'i da. Fura tɔ laban b'o la quoi. Voilà. Karamɔgɔ, i k'i jija we. Anw bɛɛ jigi bɛ e de kan. Inshallah. Awɔ. Inshallah. N'Ala sɔnna ma. An ka hakili kɛ kelen. Inshallah. Ɲa min ma fɔ 3 heures ya? 3 heures. Awɔ. Inshallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah. Inshallah. Karamɔgɔ, a daminɛ ka fisa. Ala sɔnna ma. U b'a fɔ i b'a kɛ a ko kan dɛ. Non, n b'a ko kan. An y'a daminɛ inshallah. N yɛrɛ muso bɛ to k'a fɔ yen nɔ ko baara in daminɛ ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de. Inshallah. Wage.
kabiri baara in daminɛna ni kɔnɔmagaya tɛ ka ban bilen sunukun kɔnɔ jalen don inshallah karamɔgɔ ne kɔni jigi e ye dɛ n jigi Ala ye n jigi i ye ne kɔni ne dalen b'i la inshallah i y'a mɛn dɛ karamɔgɔ ni nin sera ka bɔ a sira fɛ kɛ wallahi ne bɛ ko dɔ kɛ e ye i yɛrɛ ma sigi ni mun ye o tɛ se fɔla o a ka kɛ ka ɲa dɔrɔn i y'a mɛn diɲɛlatigɛ ye nin de ye denko dɔw bɛ den sɔrɔ dɔw t'a sɔrɔ wallahi m'a fɔ ma bɛɛ ta tɛ Ala nɔ ye dɔw ta i bɛ wuli k'a ɲɛɲini de o tiɲɛ hali ni ma den sɔrɔ hali n'Ala m'i da den sɔrɔ kama ka Ala deli fɛn karamɔgɔ kelen ka Ala deli ka furaw kɛ ka ko kɛ k'a ɲɛ walasa a ko bɛ se ka ɲɛ n'Ala sɔnna ma nin bɛ kɛ ten nɔ inshallah jati o kɔni o bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ de mɛ fɛn k'i ye i ye ma sigi ni mun ye i y'a mɛn n yɛrɛ n kan ka taa dugu kɔnɔ ka na i y'a mɛn ni bɛ na min ni sama mun ka di e de n ka nin sama la bon komi an ye Tarawelelakaw ye i bɛ se ka na ni sɔ ye inshallah ayi n bɛ na n'o ye natɔ la n bɛ na ni sɔ ye inshallah Tawani a tɔ tora baara tɔ tora tile kelen n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ karamɔgɔ naamu i fana ye mun kɛ sɔrɔ i ma dɔw tɛ ko kɛta ye mun ye muso furulen de i nana y'an furakɛli de kama a banna aw cɛ nana ne b'a fɔ ko ne bɛ taa ayi ne bɛ aw de kama a ko den muso ne ka papa k'a ta la den caman bɛ ne bolo aw cɛ de b'a kalama a b'a dɔn k'a fɔ mun bɛ o de kama ko fɛn o fɛn bɛ kɛ pour que denko in bɛ se ka ɲɛnabɔ ne k'a kɛ ne bɛ ka na k'a fɔ k'e bɛna kuma dɔw la e bɛ dɔnni kow dɔn wa k'i b'i da pan k'o bilo la n jo t'a la ayi i jo b'a la ayi n jo t'a la yafa ne de bɛ ka na aw dɛmɛ n'a bɛ ka ne accuser ka ban ayi n jo t'a la fɛn fɛn ka di ye o kɛ n jo t'a la i ka kuma mɛn da tuguni n y'a fɔ i y'a mɛn fɛn wɛrɛ tɛ su in na fɛn wɛrɛ foyi tɛ inshallah
Sangoni. Bita bana. Karamɔgɔ ne yɛrɛ bɛ ka essayer ka ko dɔ sɔnni sɔrɔ de. O ka ɲi nɔ baara bɛ ka ɲɛ o la. I bɛ se ka baara la. Inshallah. E cɛ ye mɛnɛ. Wallahi. E ko ten. Inshallah. Baasi t'a la. O donna su kɛra cogo min. I bɛ sɛbɛn sɔrɔ yen tuguni. Awɔ ɲa. Ala sɔnna ni mɔgɔw sen na la. Ni fura tɔ kɛ. Awɔ. Inshallah. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Inshallah. O fɔ de Ala ka ɲɛ. Inshallah. Kelen y'a f'i ɲɛna k'e ka taa karamɔgɔ ka yɔrɔ furan su rɔ. Ayi, ne yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ n'i wele o kuma de la. N ne de tun bɛ a turu kun bɛ ne de la. E b'i pan mun na ka taga don ne ɲɛ? A turu kun t'i la dɛ, turu kun bɛ ne de la. Ayi, i fana sa, ni mɔgɔ y'i bonya kɛ to bonya minɛn kɔnɔ. Ne ye bonya k'e bonya, don min turuni bɛ na a to n fana ka tɛmɛ. I kelen tɛ den nɔfɛ koyi. An bɛɛ de b'a nɔfɛ. An fila bɛɛ b'a nɔfɛ de. Mais ne de tɛ fɛ bilen k'i ye bilen ne ka turu la tugun karamɔgɔ fɛ yen, i y'a mɛn wa? Bi ne de b'a kɛ. Awa, ne sera karamɔgɔ fɛ fo fugani. Kɛmɛdi. Karamɔgɔ, sura yɔrɔ furan turu kun tɛ ne de la. Ne kan ka taa yɔrɔ furan na, ne bɛ taa sɔrɔ nin digilen bɛ so kɔnɔ yɔrɔ furan na. Karamɔgɔ kan yan. Karamɔgɔ yɔrɔ furan turu kun tɛ ne de la. Ne fana bɛ taa sɔrɔ nin fana digilen bɛ so kɔnɔ. Est-ce que o ka ɲi? A ye sabali sa. Baasi t'a la. Ni mun taara sɔrɔ dɔ bɛ ka yɔrɔ furan, o k'o kɔnɔ n'u tilala ka yɔrɔ furan na, e fana bɛ tila ka fara ka t'i ta yɔrɔ furan. A banna. N'a ye kɛlɛkɛlɛba kɛ a man ɲi baara ma. A bɛ fɛnw sigi kɔ. Awɔ. A bɛ fɛnw sigi kɔ. Kɛlɛ tɛ kɛ bilen. Komi ne ye kɔrɔ ye, e ye dɔgɔnin an b'a fɛ e bɛ don ka taa primaire kɛ. Ne bɛ don laban na. Awɔ, y'a mɛn n kɔrɔ. Ala ka den d'an bɛɛ ma. Awɔ. A k'an ka baaraw kɛ. Hakili la. Awɔ. Bɛɛ b'i ta sɔrɔ. Awɔ. Ala ka den ko in yɛrɛ si koyi. Non, o bɛ se ka kɛ cogo di? Kɛcogo tɛ yen na sa. Ayi, ne ma sɔn. Est-ce que nin ye tiɲɛ ye? Ayi, Ala kana kɛ tiɲɛ dɛ. Fulankɛ. Kɛmɛdi. Bi ta in man di dɛ karamɔgɔ. Bi ta in man di hali fitinin. Inshallah. Ne taara dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔw de ye Ala minɛ ka taa analyse kɛ. Olu ko denkisɛ yɛrɛ de tɛ ne joli la. Astagfirullah. Ko olu bɛna texte kɛ. K'olu b'u ka a b'a fɔ cogo di? U ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Ko an bɛna traitement daminɛ. Mais ko kalo daminɛ na. Donc ko fɔ kalo 3 ko ne tɛ den sɔrɔ. Ko kalo 3 o de dilen don ne ma. Fo ka taa fura in ban. Allahu akbar. Ne content ne bi koyi. Nouvelle duman ba de bɛ ne bolo. Tu es content? Walayi. O nouvelle jumɛn? An bɛɛ bɛ ka min ɲini san diya. N'o de sɔrɔ bi. Walayi ne lajɔlen de don. Ne lajɔlen de don.
Content o de sa. Karamɔgɔ. Ani ce. An ba. N kɔrɔ. Bi ta in ka di kojugu. A fɔ alhamdulilah rabbil alamin. Mu alhamdulilah ko bi. An bɛ ka min ɲini furu san joli n'a fɔra ko muso ka furu tɔnɔ ye den de ye. Anw ma den sɔrɔ. Ne yɛrɛ kɔnɔma de don. Inshallah. A bɛ se ka kɛ cogo di? Ko dɔgɔtɔrɔ ko den fari la. Han? Karamɔgɔ.